Ah, ini fama. Emara kela fama du ko na mo an fa na mbaw an ko na ndo mo meri dum meri be Mariam dum asa sura be ka mo jade alhamdulillah alima emara kun kera fama depuis demunundum fo si sama nyoy basite alhamdulillah ne go van flow Jan van flow alima ika mu menu numbolo ya fiti tu yere damela ha ni malangolo balkulangolo flanu ni bena munyini nunu feble iye che soro temu meka ita ki do asugo na goloche ibe mu fonu ne ble alima ite sabali flo ni varanfle e bolo nyata ka ko le ben nunu nunu bora sogo made na kulbe fake lavaji barakele ala ni krache Temi seme muso furuye ali ne ka so sara kuma dɔ la bi yɛlɛ la fo kalo sara ni kila ka haramu ta sara olu le bɛna bi kulu bɛna labaji baara de daminɛ depuis denmisɛnninw ma baara daminɛ sisan u bɛna taa baara de kɛ e bɛ se k'i tuulu ko cogo di ka don da la ale ma min f'i ye sabali dɛ sabali koyi ale ma a ka haramu hali ni cɛ in ye a tɔgɔ baya cɛ ye a ka haramu i ka ko ka d'a ye dɛ o de la a ye nin bɛɛ kɛ ye hali n'i ye ni karamɔgɔ wɛnzɛn ye taara e den kun di a ka haramu den mun fa ma dɔn halisa i y'a faamuya b'a la cɛ in sababuya don koyi kana ɲinɛ sababu kɔ dɛ Alima e nana waati min na e tun bɛ tiga de fɛ karamɔgɔ ne mana wajuli ka ma yan koyi ni wajuli la an bɛ tele lajɛ e wala ne ka mun bɛ falan filo bolo non ne mana wajuli ka ma u bɛ min ok baasi tɛ n y'a faamu e ma na wajuli kama o tɛ o ye ne ka nafiki diya de data ye kɛnɛ kan ayi o tɛ o falan filo wala sɔrɔ i bɛ faamu ok Alima labaji kura dɔ filɛ kare kun in na yen fɛ labaji kura dɔ don n'i taara i b'o sɔrɔ yen yaye a filɛ dɛ bi ma tɛ ladi Alima fɛn min b'e kɔ a bɛ ko e la fɛn bɛɛ n'a cɛ min bɛ e kɔ a bɛ ko e la yen e ni Ala ni kira cɛ ne bɛ na n ko n bɛ e bilasira e b'a fɔ ko e ma na wajuli la ne de ye wajulikɛla ye ne de bɛ ka kuma f'i ye kuma min man di a bɛ ten bilahi a bɛ ten Bamakɔ fan bɛ nin de la koyi Bamakɔ fan bɛ e ni ɲɔgɔnnaw de la a ka haramu cɛ min b'aw dɛmɛ a t'o fɛ dɛ min bɛ to k'aw bile o de ka d'aw ye o tɛ wa taa i b'u sɔrɔ i ɲɛ ne kɔni b'a dɔn n'u ma fɛn minɛ la o tɛ fɛn d'i ma a ka haramu e sere e yɛrɛ ye Bamakɔ yan bilahi Bamakɔ m'e ladi halisa e ye kɔnɔ tɛ yan Bamakɔ m'e ladi halisa i bɛ filanan ta a tɛmɛ o e sere e yɛrɛ ye e sere e yɛrɛ ye. Oui, c'est vrai, dossier nous mène les bolos. Mais nous te seka kumba wole kumba ka jure dɛ. O la i b'i patienter ka lundi kɔnɔ, lundi an b'a jure. Ok, problème foyi t'a la. Hakɛ to sɔnni dɔrɔn min wele, n bɛ ka wele n ka telimantigi fɛ. Allo? Madame, ne jɔlen filɛ da la k'i kɔnɔ. Ok, problème t'a la. I tun bɛ fɛ ka mɛn dɔɔni, n bɛ kunna mo sisan. Mena. Edu mena sa. Duwene blage wala gigi tela umna ta chutel manola. To madame, wala ne taara fɔ dugu kɔnɔ. Am caasi ba de bɛ fɔ dugu kɔnɔ de la sisan. Ok, problème t'a la sa. Chere iga vesi nyana madame ne ko nyana awa nyana yɛrɛ de a bɔra fɔ faransi ka na di yan wallahi a tigi gâté mɛn cɛ fiɲɛ bɛ san dɛ nin moto bola yɛrɛ ɲuman di oye komi i ko ten an bɛna karamɔgɔ fɛ yen bon ni ko ten i bɛ se ka taa ta madamu n bɛ se ka taa i sigi ko ka ɲi bon bisimila Wallahi, that feel good. I'm a miss or I bet I do a lot. No time to do anyway. You got money, Wallah. Kataka Bumaway. If I do, I need to wear a nyaka villa, Wallahi, war the back of Chamo. Wallahi. Almakun Katne Kojugu. None Mirla Almara.
ku kari ewa ninga ne selan dusula de le man tapo no te ne ka jege bonete ko me en ala la grati ni yere miri ali ma ñona bugo tigi sarama ka bongo dugula kana bamako ko jere nano min ona tano ni fanda yere ndi fanda ya blo abu fundi ko fanda ndiya wallahi jama ko nga sebege ni ala janga sebege jama ko nyeji che wallahi kashi te solution ni am ko cheba goro figi bamba wallahi wallahi anga jiya jama ko jamina sa suno wallahi jama ko Kashila. Anti kashila de. Oh. Ame repetition la chama ko kiete ya. Repetition. Chama repetition. Chama ko di zigri dala ya. Oh ne gra ka malanje de o. Awo. Kema flare be ngata omne. Agata tesa. Ko ka menge? Agata tesa. Ko ba ga te fitri wale we. Don't te bana ko me wadni ma kuma be. Me na binde ko ne to wado daw ma. Metara. Made bana wala made bana en ko ko ni era chira shegelo ta ko be bana sa chama ko abana chama ko sisan woni aya yira no wallahi ko fu warde abel ala chen yode e fele bala bile ko war mine chama ko de ne ngebe ngo na chogo mine wuli jota chama ko wuli jota e ka wuli tamale e ka wuli e ka sabale e ka wuli sisa ingeji e fana sa sabaga tu bo sari chama ga tu ka bo wallahi ne miri akai bo sisa ni biata juta sa e ga mi ta da masuna saka ni duo ni nyama ta ni biata mani wake wallahi saka ni du aka haram sama ke kanan du su tochi ai sama na mata ni wardi ni mon nay ni du abike danga de amosa war jole la ya amina ai sisa sabe ga adna ma banne ko ke gambla mla ibado wallahi nete fere gabi angata su me wallahi bilanta ta bare wallahi Jaflo wa moto e nogole no ra isu nogole re mais e refine ka salba ka to moto ko dabla sache ti moto be ko tanto ya salba to moto ay mana ko dabla sache e baro ni chef an yena ba bla bena la che non mais nati kuta e akoke e jolle be ka baraka woni be ka ku on diga e gi jija ga jiga non te problème mana buri ko moto ko de ji don ngel mara jaga chan ma be kan ha kam la yi ka bon amanda Kyo ya ro irila. Wote je am ngoni je ba che. Che o fleche. No, from my telephone na bi woni play wole de. Karamo ko so juru kun yela nana. Donc ne nga telephone. Allah. Awage. Ko bi su ko la kun na telephone do ti ba. Me ba am ne ga play no bi kila ki wala mo kuma yo. Awo. Su ko la mi nata. Mec ni janga boro. Tiens voilà, il s'est fait tard, laisse-la partir. Tu flottes il faut. Ça c'est la bonne nouvelle, mais objectif à rendre qu'on fait la ngatasso. Ah, qu'on joue la ngatasso, ça veut dire quoi toi qu'on fait. Mon ami, tu as de la chance. Tu as de la chance. Tu auras. Dili, ça va? C'est bon. Quand tu m'aimes bien. Basta won. Et puis la boire. Ah, on ne botola yere di. Mais ni mogo do rila. Ni fe ki bla jatimne do rila. Jatimne wa. Ni fe ka to ka karamogo de jatimne mesa. Ka ko mo jatimne to godi. Ni to wa fla to kalo. Ni karamogo infraction na do. Ibe wule menga numéro dima. Ne dalen to la. Ni de mafia ok met skele no lega. Ne nga ci bla ka karamogo jatimne e ma wa fla dinema. A jatimne i jole mi flame 20,000 dépôt ki processing. Ah, ken kuna de. Inte wari fula mo ima barage. Iga numéro fo.
E t'o dɔn e kun tɛ ɔ a don sinon an ka kalan ma s'o bɛɛ ma dɛ. Ok i ka numéro don. Non a kelen dun fɔlɔ. A kɛ mun? Sisan. Ok a lajɛ. Sali. Wari b'a la. Sali. Ah. Dile me. Mun bɛ yen? Ne ma kan de ka na fiya la. Mun bɛ yen? Yɔrɔ n'a fɛn ya na fiya. Ale de ma se ne ma, ne sera a ma. Jɔn sera jɔn ma? Ale de ma na ne fɛ yan, ne sera a ma. Han? Sali. Karamɔgɔ. Sali e se bɛ n dɔn. A ma foyi kɛ ne nana ale de sɔrɔ du kɛnɛ ma a bɛ ka bɔ n y'a fɔ. Ɔ taa. Hali ne ma fɔ ne ta tɔ don. E ka taa sa diri e ka taa e ni an bɛ ɲɔgɔn kan koyi. An bɛ tila ka ɲɔgɔn wele sa. Awɔ n bɛ si ye kɔfɛ. Sali. Maa min filɛ nin ye i b'a dɔn kɔni. Mɔgɔ tɛ. Sali e tɛ maa dɔn. A ye mun kɛ? Sali kana maa ye ɲɛɲɛlan fɛ ten i tɛ nin dɔn dɛ. A bɛ ne de ka du kɔnɔ yan ne de b'a dɔn maa na suguya min na e tɛ nin dɔn koyi. Ne ka sira fana t'o la. Ɔ bɔn Sali n'i nana yan du kɔnɔna na n'i bɛna ne de fɛ yen ninnu to yen. Ok n y'a mɛn problème foyi t'a la. Ne ka du kɔnɔ mɔgɔw don m'u sɔn dɔn maa ɲɛnama tɛ ne ka du kɔnɔ yan koyi. A ka haramu ne de bɛ k'a essayer ka kuma ka ninnu jogo ɲɛ sinon o bɛɛ jogo ka jugu. I ni muso min bɛ ɲɔgɔn na wata ganasi don. N'a ko k'i ka sɔn kana sɔn dɛ. N'a ko k'i ka wari d'a ma kana foyi d'a ma a cɛ bɛ tile ka n'a nɔfɛ yan. A ma ne fana deli karamɔgɔ. O de ka gɛlɛn. Don n'a ka bɛn n'a ye dɔrɔn ne y'a fo i bɔra k'an sɔrɔ foli de. A tun bɛ foli la. An tun bɛ foli la. Sali e ka mɔgɔya de barika ka bon ne y'a f'i ye maayaba in nafa t'a la. Karamɔgɔ o yɛrɛ tun tɛ ne nakun ye. I ye kuma min fɔ ne ni n terimuso ka ko kan. Ne b'a la ka somisɔn dɔɔni dɛ karamɔgɔ. Sali i y'a ye an ka kumaw ye jinɛ kumaw ye koyi. A bɛ fɔ waati min na i t'a faamu nka n'i taara so i b'a faamu. E terimuso in ye muso jugu de. Muso jugu den don. Ne bɛ k'a faamu sisan dɛ parce que an ka kow yɛrɛ tɛ ka taa sira kelen fɛ tugun. A tɛ ka taa sira kelen fɛ. Bɔn baasi tɛ. Bɔn o y'a ye ne ye fura min d'i ma n'i k'a min o y'o de ye. Bari ne ye fura min d'i ma ni e y'a min mɔgɔ ma bɛ e juguya la a bɛɛ b'a yɛrɛ yir'i la dɔɔni dɔɔni. Ne ko Sali i ni maa min bɛ ɲɔgɔn na e ni maa min bɛ ɲɔgɔn na e t'a dɔn de. Ne yɛrɛ de ban bɛ Sénégalais ka appel tali ma sinon Sénégalais bɛ fɛ ka ne minɛ Maliens na. Bari ni ne taara u tɛ sɔn n ka segin. I y'a ye cogo di? An tɛ karamɔgɔ gansanw ye. Aw tɛ karamɔgɔ gansan ye. N bɛ ka sɔn nin ka kuma la. N bɛna hakili to a la tile fila in na ka to k'a jateminɛ. Ni fɔ paniɲɛra ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn n bɛna f'i ɲɛna. Sali i farila sa. N kan ka taa ci urgent dɔ la. Ci urgent? Awɔ o de kama n ye n labɛn tan tɔ n bɛ ka t'o ci la. An ti appel urgent fɛn. Ayi an k'o to an k'o to dɔ wɛrɛ la. Awɔ n bɛ taa ci teliman dɔ la. I fari ni bazɛn wa. Non bi i ka ɲi non i ka ɲi. E ka ɲi ka kɔrɔ Sali a bɛ kilimu kɔrɔ. An kɔni ni courant tigɛla yan dɔrɔn o y'a bannen. I yɛrɛ bɛna bila kilimu kɔrɔ. I bɛ fɛ ka taa de wa? Awɔ n bɛ na. Ne ko e tɛmɛtɔ i cɛmɔ kɔni ne ye da la o. Ayi cɛmɔgɔ tɛ yen. Olu si tɛ yen. Ayi mɔgɔ si tɛ da la. An ka taa n bɛ samara dɔ k'i sɔrɔ yen. Problème t'a la. N bɛ na. Sali. Oh la. Est-ce que yɛrɛ sera ka sunɔgɔ suba? Sunɔgɔ téléphone ne bolo ka mani c'est à dire depuis a ye téléphone di ne ma a m'a fɔ k'a bɛ ne wele su. Ali ma min wele fɔlɔ. Je sais pas n t'a dɔn problème wɛrɛ mun donna la. Faran i b'a dɔn ne ye mun jateminɛ. Ali ma b'i fɛ dɛ. Elle t'aime vraiment. Je vais te dire quelque chose. Muso ka fɛn mun tɛ sɔrɔ. Ouais. O y'a ka wari. Tu sais pourquoi? Parce que muso magoɲɛ fɛn min tɛ ban quoi. La femme a besoin pas seulement de se nourrir mais c'est style vestimentaire. Ouais. A ka besoin fitinin ninnu a tɛ ban quoi. Téléphone in a ye nin d'i ma n'a kun ye nin feere nin b'a mago ɲɛ mais déjà du fait que distance b'aw ni ɲɔgɔn cɛ i kanu b'a dusukun na a nana téléphone de d'i ma pour que aw kana fama parce que le téléphone rapproche. Oui. Là c'est un grand signe d'amour. A ye mun ta ka ɲɛsin ma quoi. Non Flo i b'a dɔn vraiment ne kun dalen t'a la mais sisan ne bɛ ka da a ka kanu la quoi parce que n tɛ ka se k'a faamuya ko Alima sera ka téléphone san ka di ne ma quoi n tɛ ka se k'o imaginer n kunkolo yɛrɛ de la quoi. Mun ye den sɔrɔ ye n'a kun t'i fɛ est-ce que a bɛ den garder yan? Pas non c'est pas possible. Non Flo
tu sais, on serait obligé de travailler. Mais quel qu'en soit Alpha, en tant que parent, parce que je ne veux pas que quand il y a un fait, Alma sera quand il faut que les fasse faire qu'un bon abonné. Tu vois, c'est un grand signe d'amour. Mais elle me fait la bouffe. Et tu regardes, il y en a des soirs. Parce que moi, je suis liquide. Tu sais, moi, personnellement, mon ami, moi, je ne croyais pas à l'amour. Ah bon? Mais elle clique d'amour. Parce que nous avons gagnant pour le dogo. Mais quand on fait, il faut faire nos camarades. Mais elle m'avait fait infini comme toi. Tu n'as rien. Bon, c'est. Comment dire quoi? On n'a rien, quoi. On n'a rien. Mais elle t'aime comme tu es, quoi. Ouais. Tu vois, elle te sait qu'à dormir qu'il est, elle te sait qu'à dire non. Elle dormir, moi, elle te sait qu'à dire. Mais en a un téléphone, elle dit Emma. Tu vois, non? Parce que nous avons le monsieur qui a nous, n'a pas fait un sourire, ni moto, le mobile, elle te sait qu'à qui fait, quoi. Elle est une erreur, n'a bien ne son accueil, que l'amour existe. Avec le téléphone, il dit il faut aller qu'il y ait là. Moi, je suis un peu de gens, qui est à l'urgent. Nous, nous sommes nous qui avons fait. Mais à qui m'attend, non, Fleur, je ferai tout. Mais au béguin pour qu'il la satisfaire. Il faut travailler. On va travailler, c'est Flo. Ah, iga ni nali bisala mabi. What is that? Ah, yaro ni afi ki at least kita ko. Wallahi. Ete ka cheme ha? Cheme ko tere ka dire. Wallahi. Sino ni ete. Buma ko be. Machiti sigi ne ka telemani ko veni tabali ni sheshi. Ani fini. Ko te toro makele sarane. Mais tere gashi kama e ma ne boke hal di warmele la wallahi. Ma kuna daldo. Kuna no do ne taka tamblai. Jien do ngodo ne be na itene na to do ngui. No do ne taka tambla ngadala. Ete mo ko te kulunga to fiu. Mo ko kulunga ke febo ta ko kama na kama mo. Choko so ko numba ni sa. Aide ebe ka kaina fo ebe kana ne blanc ko ebe kana ne blanc ne kama. Ita kana ne blanc ne kama re. Ibna ne ka orla ne be na fiya min nu fiye. O ibna ore kama. Sino ita kana ne blanc ne kama re. Awo. Na fura bo ko fama ngam ko la tew. Ne bo beto kana ekile ngama ya. Ebi na mana ka fo. Ne mana ka fo re ne yi jogo de fiye. Ne yi jogo de fiye. Non non. Oh, ça c'est Badra. Badra. Anche. Ala kam foi de. Ala. Lem ne bla ci do law. Yiro ede to wala ni kanam wa client ya. Oh, ya no kon. Ede bina nay. Ne bina nu. Ko sebo. 600. Ne pume fe ki bla ci muna. Abe usa e yere ma ko sebe. Awo. Ya fam. 600 ina ona. Kanam wa client ji musoma de. A kele o kele. Be keme de di ma kele o kele mbela. Keme muso kele. Muso kele o muso kele kele kono ni nana mo dake am jigin do be keme de di ma ad ni ma barake. I kan wole do nga fon do. Nya fam. Be keme di ma. Nya fam. Ni ko ni suno itanya le o. Non nala suno te bashi. Tellement ni be keme sur journée kono bi. Si to abade. Bu ko kliena. Yoro jale chogo mina sa. Non e duna dalaw. I be son. Mi son. I gali muro be guna ka bawo. Abana. Nala suno mi wele. Ni ga shegi de. Ne rek mi diga tellement wadi ma me ni nga shegi ko mboro la. Ah, te problème madame. Ni do me kila ka wole li nga shegi ga. Avec la ka chima. Ah, ma chima. Ah, nya fam. Ma fala keme. E kana ngina doro ni ngina doro o ke doro. Dinyine. Awo. Nala suno. Ah, wole kun. Dire demo. Sogo. Birthday. Alhamdulillah. Ama. Kumaka. Wala. Amana, endo samani bide. Ni o to kwadi. Abetani. Nyengo de do. Ai tabe bi. Men ade tinya de bla no ngache nyengo de bara. Ngache kana barake bomo ko fio. Wallahi bisa no ngache. Ne nyengo de dai. Ne bita ngache ne fla war mi me no kuna bi bodo. E bodo. Isi nyengo ala no. Eti do dala fio. Ala ga watere jira. Badra anje. Ala ga watere jira. Ya fiye to ko mina. Da gete ne. Nala sama mala. Je no, mi so ka fuza. Voilà allo. Voilà, ne nga sagi ko iga chamburu ko ne yamea. Ibe kla kana so nga dale ba diana. OK, nyame. D'accord, kambe ko. Dili. Ante. O mai ne sanore. Awugala fama ida o ma egute ya. Ega juri do de ben namngera. Zena ta ko Burkina wa wal ma Senegal. Itiga na fiya kun ta kabone kam. O mu mi yesirala. Al ni America da mbi yesirala. Ay ko mi ya fama na. Ay enne tan ngoni ya tsika nyefo. Ni teka wulula mo ka kla ka blela. E ma jugu fo yela nete. E ya, ko mo ko ni mo do tege net tigere la fo ka ni buri ko.
Iki da bone ka vile kulo bena. Ya me. Dili. Hagato. Dili ko ne ya faramo wallahi. Ne kan race mo. Ne ko ka da bone ka vile. Awo ya fam sa ata bi ko fa ata da la ble. Dili no ko ne ratige fam de. Etiga marché fodi na mable. Ça fait nye bala clé fly na ibiga tugu tellement tigi min ko ne Dili. Dili wallahi nani ya fa juena dungo da ka haramu. O ya bane pionia me bita appartement na o ya yina ma do wallahi. Ni bi mutu nu taniye ki bo bara la pew ba bane ima fu kuna ya fa abi ntaria aka bini ya ngasa e ngo kororo e na fiki ke ngata ne bla rola aka kla kana osi ko fo mo ko jo na fiki aw beta na fiki kele ya mo go bi teri se meta fa tinya ni mo ko na fiki yorom na e re na fiki chefu eno fo ke aka harame bo fo wallahi ni chete do wallahi ni en ka juru haga mela aka haram ne ka juru mbele wallahi ba wallahi bitirme soro le ko dala ajobe la bilay de dire ne dogal damna e kutega helele la ne ajobe la wallahi bilay el atini le ami soro kanya wallahi bilay habe ne wata ganasi e baga min fo wata ganasi nte ni meko ko wulu de wule ko baga de wule dili afo ese masika di masika munga dilla aben alatini imasiga bilay masika mi fo dili kala siki ba fo wata ka bon aron ne tita wata ka bon no tita ko baga ta ka bon aron bi alitini wulu ko baga ta ka bon aron la wala le tangar de giri je jawulu ko wala le krafele tata ni tala bi kana senga oro la yama changala kila ay no kana senga oro la yama sagala kila ni tala bi doro kana ay ya foma sa ya foma ndafo dore yana ya foma chamo ko ba ya ay ka ta ka bone ka oro la sai ka ta bai wala bi ko fe ay ta sai ka ta awulu ne ala che ne billahi ne ndara che la kono bade ha ne wulu I kono bade ma billahi malo ali mare atina bon ya wori ato kuma do la kwa ka to ka sabali amayin kwa billahi ne kuma nga to ko ba ka fo ne ma wulu ka zoro ala ma ko ba ka ta ka kwa ta ka to ne ta billahi na le soro ando re ne nana ni nyogo fo ne ma ka ta ni ne ma ko ke ela ko ba ke billahi no akangwa c'est bon Ngoni fenti mwaga mingu diye so sigila ema don ibi nyani ibi segede diena ala labango e chorana ko ye ngani sirana feminye ibado ye gele ai gele ya manyi Abango jorosa ani sirana gele ya denye anga sira gele ya nye fe fo idunti gele ya vo gele ya mana mamine abi fili ka kote ubema ala labango jorosa ngone sirana gele ya denye amane chemogo ye yugu ferla gele ya sababu no teni wari bene chemogo ku ngone teke yugu ferla ni be gele ya ngone labango jorabena ya Allah nye khalifa ma ikinye jonne chemogo la ikadobo ni gele ya iga dobonga gele yara iye waridi moga minu mane bado umafusaniye wa iye neminge fantanye ne bado ne mafengila ngala itinye jonela wa note gele yamani labango jorode chemogo sirana labanenye ache tuwo dunya fo karamogo ka mugo yo kana na fini blanga ko
O kana bila n ka kɔgɔ kan o b'a bila n ka kɔgɔ kan mun na mɔgɔ tɔɔrɔ wa a bɛna fɛn fɛn mɔgɔ ka kɔgɔ kan kuma bɛɛ ta ni ko Kangelentile musobili yala. La logo chakoro ka fute sabati. Kangelentile musobili yala. Chufe kolu sagoni ke nega la mi e kamale ngoroi. Hey. Alu te fayara la minina. Juru fo la ngaluga juru fo la mini e kamale ngoroi. Koche bala ngulu ka fute sabati. Kangelentile ka gobadi yala. La Dilica! C'est la Dilica! Ça va? Non, t'es tout là. Mon ami, est-ce qu'il va bien boucher Nina? Mais tu sais, elle ressemble à une femme de foyer. Des fois, une femme de ménage. Tu sais, ils sont en Voilà. Il te regarde maintenant, si tu regardes tout comme notre fierté de nous. Fierté, c'est ça, Flo. Tu sais ce qu'on va faire? Oh, nous avons plein de femmes. N'a sur le délit. Est-ce que nous Flo, on sait qu'à Warni doit faire un gama dit maintenant sur le sait qu'à tout le cas. Parce que ça sent bon quoi. Ça sent bon. Ah, il est à t'obliger. Il est à t'obliger à dire John Matili. Elle est t'obliger à dire John la mini quoi. Elle a Flo elle veut se dire ça. Elle est t'obliger à dire John Massa. Ah, faut le ça. Mais au moins elle n'a sur le petit mais c'est une femme capitaine. Non, c'est une femme. C'est une femme. Tu vois parce que elle va gagner la mini hein. On a fidélité de Bella. Ah OK. Je sais pas là. Ante dili kamele ko. Ouais, effectivement. Ah, il est fidèle. Il la mine toujours. Ah OK, la mini. Non, il y a pour dili baro hein. Moi là il y a chien so. Mais quand on va dire mon ka va glanga dama. Tu vois boudon. Ata do ali mo ma fola. E bien non hein. Ayi ata do ka ba di mo ma. Se ke ne ka tobi ka da mo te. Aka na ni chien ne ka tobi. Kamele ngoro usere lo muso furu au banu no barama. Ka ta le na ta ko le ko ne ka tobi ka wala. Ne ka bara ngela de. C'est ça, ango si jabla donc on part. Aka na muso furu au muso ka tobi ka wala ko ne. OK. Abe sa ko wala tene ka tobi ka le. Merci. Est-ce que numéro allemand ko? Ah, oui. C'est la belle voix là. Voilà. Tu calmes. Tu vas bien? Tu vois quand tu sors il voit d'où il n'a pas. Vraiment tu sais chanter. Tu es un artiste hein. Tu es un futur grand artiste de ce pays. Tu es l'icône de l'Afrique un jour. Tu sais tu es sans débat quoi. Débat tu sais qu'il a quoi. Ne me mon fille là. Il veut doit OK quoi. Doit OK pour que les gars voir basso. Mais Flo, imagine, n'a un war sur ça, c'est-à-dire album, album bisaba, ama boye. Non, je te dis à cause de lui, il sait que studio de d'aller. Le studio de d'aller, il produit, Tobena. Il vous bena, t'as maintenant, ni me tourner international les Wallah billahi, c'est-à-dire il voit non, c'est sans débat. Et puis c'est basique. C'est basique quoi. C'est-à-dire al micro doit là, c'est bon. À ma côté micro là. Ah ouais. Il va la salle pas chama. Le courant qui est là trop pauvre. Il va continuer. Et puis, moi aussi, c'est ça. On dirait que l'instrument va fallir là. Non, tu sais pas. C'est moi ce que je vais te dire. Il va décourager quoi. Donc, il y a un war sur la télé parce que si on y a un diao de quoi. Déjà, mieux war sur. Il s'y a un artiste qui a fait. Il voulait donner follow. Et flâner, et ta concert là et maintenant tu vas réussir pour et Bercy. Il vient à Bercy Salbay. C'est bon, c'est qu'à faire. Donc, il y a un fieri. Et moi, c'est le net et Stade Bay. Il vient à faire un Real Madrid terrain bay. Al Barça terrain bay. Il vient à concert. C'est bon quoi, Flo, c'est bon. L'état que moi je vois là, c'est l'avenir de ce pays là. Après la Zigri solo concurrence. Après à remplacer Jamona. Non, et c'est qu'on te dit, il veut doit quand même. Ah mais war so ça aller quoi. Un qui te dit moi faut l'amener artiste kuna au week edeki voilà. Ni bébé dabla. Si tu veux d'aller ton là. Tu vois, ça va aller. On va te produire, je serai ton manager, on serait son manager. On va faire ça ensemble. On va minute au côté qui est là. On va faire millionnaire là. Laisse mon ami voilà. C'est bon amena. On fait comme ça. Ama fɛn y'aw yɛrɛ bila a bɛ se ka fɛn ɲɛ mɔgɔ ye depuis ala k'aw da yan fɛn jumɛn de bɛ yan an delila ka bin y'aw yɛrɛ ye fɔlɔ a ka ɲɛnamaya la
ha n'a ye wari sɔrɔ ça fait duwawu b'aw kɔ danga de bɛ ne kɔ ne tɛ wari sɔrɔ aw de bɛ wari sɔrɔ bilahi ne yɛrɛ y'a mɛn an ka maakɔrɔw da mɔgɔ b'a fɔ ko ni n y'a sɔrɔ n'a tɛ mɔgɔ tɔw fara a kan u b'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ u tɛ foyi sɔrɔ dangaden ninnu a b'a fɔ n'a y'a sɔrɔ dɛ aw yɛrɛ de bɛ kɛ wari ye a barika ban ni den ninnu la i b'a ye diɲɛ don o don a bɛ yan mɔgɔ namara ni suɲɛni ni yuruguyurugu la ko n'a ye wari sɔrɔ ko studio y'a don ta studio y'a bɔ ta ne y'a fɔ an ko ne mago b'aw ka dɛmɛ la n k'aw sɔrɔ n dala yan ba ye a ye mɔgɔw tɔɔrɔ wa ye a bɛ ne dɛmɛ ne y'a fɔ ko dɛmɛli ko bɛ ne la